Maalifiya ye sababu ye an bɛna minɛli kɛ fɛn minnu ma bɔna hadamaden ka fɛn dɔw bɛ yen u ti dilan n'i yɛrɛ ka cɛsiri tɛ adamaden ka fɛn dɔw bɛ yen u ti dilan n'i yɛrɛ ka cɛsiri tɛ wa ala bɛ maa dɔw da dugawu jaabi saratiw ye minnu ye an bɛna kuma in kɔlɔsi k'a daminɛ olu de la ala ko maa n'i kɛra cɛ i kɛra muso ye a ko cɛ min bɛ tulonkɛ kɛ n'o ye musola tulonkɛ ye o tigilamaa ka dugawu jaabi man di muso min yɛrɛ bɛ tulonkɛ kɛ n'o ye cɛla tulonkɛ ye o musolamaa o ka dugawu jaabi man di bari ala ye dugawu jaabi maa bolo ala yafalen don maa min ma ala funulen bɛ maa min kɔrɔ o ka dugawu jaabi man di maa kelen o kelen n'i ko ala ka dugawu jaabi sɔrɔ i la f'a k'a sɔrɔ ala yafalen don i ma ala banna maa la maa min ye ala kuta ala fununa maa kɔrɔ maa min ye ala sɔsɔ maa min ka ala sɔsɔ ka bon kosɛbɛ o ka dugawu jaabi man di o kama dɔnnibaga i bɛ ala deli kɛ maa dɔ ye siɲɛ kelen a t'i jaabi k'a k'a ye siɲɛ fila a ti jaabi k'a k'a ye siɲɛ saba a ti jaabi hakaja dɔw yɛrɛ ta ti jaabi fiyewu fɛn min b'o lase bani hadamaden ma o de ye tulonkɛ ye ala yafara ka bɔ maa mɔ maa min yafara tulonkɛ kɔ ala deli dɔw bɛ yen o ala deli masina o ti jaabi maa si bolo fɔ maa min ye maa ye maa min ma tulonkɛ kɛ ka ye ala deli dɔw bɛ yen o bɛ jaabi tulonkɛla bolo tulonkɛla sugu jumɛn maa min ye tulonkɛ kɛ ka tɛmɛ n'a y'a dabila ka tuubi ala ye o ala deliw bɛ yen maa min ye tulonkɛla ye n'a b'a fɛ k'o dabila k'i kɔnɔgan b'o la lemaniya jumɛn min maa gɛrɛ ala la ala deli dɔ bɛ a bɛ fɔ min ma uhudun o ye ala tɔgɔ dɔ ye ni maa min tora k'o wurudi siɲɛ 313 k'i tilen ala ma ala bɛ n'i dusukun nɔɔrɔ i bɛna yafa tulonkɛba in kɔ n'o y'a sɔrɔ ko maa min ka baara ye o ye n'i yɛrɛ sera k'a nasi sɛbɛn siɲɛ 77 k'a nasi min a bɛ se ka maa dusukun nɔɔrɔ nka alabatola de ko don n'o tɛ a ti minɛ maa ma maa min ti bato kɛ ala ye ka se k'i yɔrɔ janya ka bɔ ala sɔsɔ la an kan b'o de ma gundow bɛ kow la a y'a janto nin yɔrɔw la alakira muhamadu ale bɔra jɔn na ale ye kurusiw de ye a bɔra aginani la ka bɔ abudumanafi la ka bɔ kilabi la ka bɔ abudulmutalibu la ka bɔ abudulayi la ka na se alakira muhamadu ma n'o ye fatumata bintu rasululayi fa ye An bɛ baara o baara la diɲɛ dugukolo sanfɛ a baara bɛɛ lajɛlen ye mɛn maa min na o ye alakiraba muhamadu ye sallallahu alaihi wasallam o tuma na sa ala k'o la muhamadu cira anw ma k'a nɔgɔya anw ye ladegeli ko ɲuman ye ni maa min ye alakira muhamadu ladege k'i sen da senna nɔ a ka ala bato Jurumu dɔ kɛ ala ma yafa i ma i tilara ka na dɔ wɛrɛ fara a kan ala ko k'o bɛ gɛrɛsɛgɛ ban o kɔfɛ maa min n'a bɛ maaw bisigiya ni kojuguw ye walima nkalonw ye k'o da adamadenw na o kɔfɛ ala ko tuma bɛɛ a bɛ min na maaw la ala b'o yɛlɛma k'o kɛ juguman ye a yɛrɛ fana ma a tigi gɛrɛsɛgɛ fana t'i diya a tɛ foyi sɔrɔ maa kɔrɔfɔlaba o gɛrɛsɛgɛ t'i diya maa min bɛ maaw hasidiya o fana gɛrɛsɛgɛ ka go waati bɛɛ lajɛlen la n'i b'a fɛ i gɛrɛsɛgɛ ka diya n'i ye maaw ye hɛrɛ o hɛrɛ kɔnɔ u tando n'a ye walasa ala ka dɔ fara a kan n'o kɛra dɔrɔn ala bɛ ɲɛbɔ e fɛ k'a fɔ a na n ka dɔ di n ka jɔn in ma bari a ye nin ta ɲagari kɛ ala bɛ maa min fɛ o de y'o tigilamaw ye a k'o la sa gɛrɛsɛgɛ fura min b'a la o de ye kɔnɔrɔɲɛlenya ye maa min ni walejuya taamaseere bi fɔ a tigi la o ye maa ye maa min ni wali kunko wulila n'a b'i cɛsiri o la komi a yɛrɛ kunko o tuma na waliju jogo b'o tigi la o kɔfɛ maa wɛrɛ ka hɛrɛ ka di maa min ye waliju jogo b'o tigi la ala k'o la sa san kɛmɛ o san kɛmɛ ale ala subahana wa taala a bɛ dali kurakuraya a bɛ yɛlɛma don gɛrɛsɛgɛw la san kɛmɛ o san kɛmɛ A bɛ dali kɛ kutubuw la. N'a ye kutubu da k'o kɛ naani, a bɛ kutubu zamani da dugukolo sanfɛ. Kutubu zamani, a b'o da dugukolo sanfɛ. Ale kutubu zamani, ale de bɛ kɛ naani. Mɛ kutubu yɛrɛ, i bɛ taa sɔrɔ kutubu bɛ taa se fɔ 700 ma. Ɔ, mɛ kutubu zamani, n'a y'o kɛ naani, a bɛ tila k'a jidi ni saba ye k'a kɛ 7 dugukolo kan tewu. O tɛ tɛmɛ maa 7 kan. O maa 7 min filɛ, Ala bɛ dugukolo stabiliser o kama. N'a fɔra kutubu zamani, jɔn ye kutubu zamani ye? O tigi dɔ man di. O tuma na, Ala de b'o de da. Ni a fɔra k'a bɛna tiɲɛni kɛ ka dugukolo wuli ni maaw ye yɔrɔ o yɔrɔ, ni kutubu zamani sɔrɔla la, Ala bi a fɔ na n ka nin to yen n ka jɔ in kama. O tuma na, Ala ka jɔnw min bɛ yen n'o ka gɛlɛn, min ka gɛlɛn Ala ka jɔnw na, o de ye kutubu zamani n'o bɛ dugukolo kan. O tuma na, Ala ye stabiliser kɛ, dugukolo stabiliser fɛn min kama, o de ye olu de ye sisan. O tuma, kutubu ye mun ye? O de ye kutubu zamani nɔkanda ye. O bɛ kɛ dugukolo kan maa 700, o tuma na, ani 77. O tuma, walejuw bɛ da maa 777. O tuma, Ala b'o de da dugukolo kan. N'o kɛra, anw ka jamana in filɛ, n'o ye Mali ye, kutubu dɔ bɛ jamana in nɔ wa kutubu tun b'a kɔnɔ yan, a tun bɛ se fɔ kutubu naani ma. Ala tun y'o kɛ Mali kelen bɛ ɲɛ. Kutubu zamani, a tun y'o bila Mali kɔnɔ, a bɛ se fɔ fila ma fana. Diɲɛ yɛrɛ stabiliser bɛ maa minnu kama, o kutubu minnu tɛmɛna, Hawuzu Karanɛni tun y'o dɔ ye ka bɔ Yamanden nord la. I bɛ kutubu dɔw sɔrɔ, i bɛ taa sɔrɔ u yeko man di, fini ɲuman yɛrɛ t'u kan na fiyewu, nka kutubu don. N'a kumana, Ala b'a kumakan mɛn. O bɛ Ala ka jɔnw na, olu b'an senkɔrɔ. Kutubuw bɛ kɛ cɛ la, a bɛ kɛ muso la. Muso kutubulama, i b'a sɔrɔ a ka kuma man ca, jahili tɛ, awa a jɛnnen don ni furu gɛsi bɛɛ lajɛlen. Ni fɛn o fɛn y'a sɔrɔ, a b'a da Ala kun. Wa maa tɛ fana maa min bɛ taa sigi k'a cɛ ka walew fɔ jama ɲɛna. I bɛ t'o sɔrɔ, o bɛ kɛ kutubu de ye. O tuma, o kutubu minnu filɛ, Ala ye dugukolo stabiliser olu de kama. San kɛmɛ o san kɛmɛ, Ala b'olu da dugukolo in kan. O tuma, an jɔr'o la depuis en 1900, an y'o kɛ ka na fururu fo ka na se en 1900, fo ka na se 2000. O san 100 banna yen. O san 100 min banna o la sisan, nafolotigiw tɛmɛna a la, faamaw tɛmɛna, dɔnnibaaw tɛmɛna a kɔnɔ. Dɔnni tɛ se ka ban Ala ka dugukolo sanfɛ fiyewu fiyewu. N'o kɛra don min, dugukolo bɛ meleke. Bari tɔwili lillahi rabbil izzati jami'an la ilaha illa huwa ilahil mashiru. Hɛrɛ cɛrilen caman tigi ye Ala ye. Hɛrɛ tɛ se ka ban dugukolo kan, wa dɔnni tɛ se ka ban. Ala bɛ maa di tuma bɛɛ, o bɛ kɛ dɔnnibaa ye. Nka dɔnnibaa min bɛ na, a dɔnnibaa n'a mandenw de bɛ na. I bɛ taa maaw sɔrɔ, dɔnnibaa mando ye jɔn ye? Maa dɔw bɛ na, a sitana baaraw bɛ k'a bolo. An tɛmɛna waati cɛ dɔrɔn ka na, i b'a sɔrɔ bolitigiw kun bɛ awa mago minnu dilan, i bɛ taa sɔrɔ aladelila kun t'a dilan. O waatiw tɛmɛna ka na, k'a daminɛ a 1980 ka n'a bila fɔ 2000, bolitigiw ye sanga min sɔrɔ a la, aladelibaa caman ma sanga sɔrɔ a la. Ɔ, o mantonw fana kun b'o cogo kelen la. I b'a sɔrɔ minnu bɛ yaala ka don bolitigiw nɔfɛ o waatiw la, i b'a sɔrɔ fana a caman ka ala danaya tun man bon. N'u taara maga jo la dɔrɔn, i b'a ye dɔrɔn a bɛ ɲɛ u bolo. Ɔ, i b'a sɔrɔ bɔn fana Ala t'u fana ye. O tuma na, o ye waati kow de ye. O waati ko minnu filɛ, dugukolo tɛ se ka dulon olu bolo, dugukolo tɛ se ka jɔ olu de bolo. O tuma na, o waatiw tɛmɛna. An bɛ waati cɛ min kɔnɔ ka na san 100 in bannen kɔfɛ, a bantɔ, dɔnnibaa minnu tun b'a la ka na, Gindo alimami ninnu kun ye olu de ye. Olu nana ban 2000. 2000 sera. O tuma na, san an b'o de kɔnɔ. 2000 tɛmɛna, an ye san mugan ani, awa, san 22 don wa, an ye san 22 de sɔrɔ sisan san 100 kura in kɔnɔ. A san 100 kura in tɔ sisan, o ye san 78 de ye. San 100 kura min daminɛna an fɛ, san 78, a tɔ ye o de ye. Ala bɛna kabako caman yira Ala ka jɔnw na a kɔnɔ. A y'a tulo kɛrɛgɔsigi, a ka kuma ninnu lamɛn. Seko Amadu Banikɔ Amadu, Ala bɛna kabako minnu ka san 78 in kɔnɔ, an ye san 22 de sɔrɔ a la. O tile 4 ye bi ye. O san 22 min sɔrɔla san 100 kura in kɔnɔ, o tuma na san 78 in kɔnɔ, a an filɛ sigiyɔrɔ min na, o bɛna kɛ maa min ɲɛna sisan, o man ca dɛ. Den min si ye, awa, den min si ye san 2 ye, den min si ye san 1 ye ɲinan, o san 78 in bɛ kɛ maa min ɲɛna o rɔ, o man ca dɛ. O b'a sɔrɔ o maa kuru tila bɛɛ banna. Ne ni aw minnu sigilen don, n'aw tulo b'a la, o san 78 in bɛna kɛ maa min ɲɛna, ni k'a sɔrɔ san 78 in nana sɔrɔ kaban, e si ye san 10 ye, wali e si ye san 5, wali san 20, wali san 30, i jigi bɔ a kan. O san 78, o kɛli e ɲɛna bilen, diɲɛ yɛlɛmana kaban. N'o kɛra i ɲɛna, i ɲɛna ko caman ye dɛ. San 100 si tigilamaa man ca olu rɔ bilen. San 100 o san 100, dɔ bɛ bɔ adamadenw fiɲɛya la, dɔ bɛ bɔ u giriya la k'u fiɲɛya. An bɛ san 100 kura min na nin ye, 22 de bɔra a la, san mugan ni awɔ, san 22. O san 22 min bɔra a la nin ye, a tɔ tora san 78. A san 78 in na, kabakow de bɛna lamaga a kɔnɔ. Nansara jamanaba dɔw bɛ yen, olu tɔgɔw bɛna tunu pewu k'a kɛ komi olu ti diɲɛ na, k'a sɔrɔ u balolen don. Gɛlɛya bi jamana dɔw la farafinna lanfan fɛ yan, Ala bɛna jinɛ go jamana dɔw ɲɛ, olu bɛna kɛ jamanaw ye, u bi ja ka tɛmɛ hali awa Ameriki jamana kan. O ye Ala ka yɛlɛma cogoya ye. Wa u bɛna sɔrɔ jamana minnu na yan, o jamanaw bi kɔndɛ. An bɛ yɔrɔ minnu na, Mali b'o la, ka se awa Kɔdiwari jamanaw, i ko gɛlɛya bɛ jamana minnu na ta, olu jamanaw bɛɛ lajɛlen bɛna kɛ jamana dumanbaw ye. O man jan koyi. San 78 in kɔnɔ, o bɛna k'o de kɔnɔ. I bɛ nafolo fɛn o fɛn ɲini dugukolo jukɔrɔ, Ala bɛna a bɛɛ fundo o jamanaw kɔnɔ. Mɛ n'an ye Ala bato ka fara a kan, o de ko don, ani ka nisɔndiya ni Ala ka hɛrɛw ye. N'an y'o kɛ, tulonkɛba min bɛ dugukolo kan, n'o ye jɛnɛyaba in ye, ani awa hasidiyaba, ka dɔ bɔ o la, n'o kɔni kɛra kaban, Ala ye fɛn min bila anw ɲɛ kaban farafinna, an y'a sɔrɔ. Nansara jamana camanba bɛ yen, olu ka se bɛ na ban, u ka kodɔn bɛna tunu, olu bɛna siri jamanaw la, jamana minnu kun tɔɲɔna kosɛbɛ, u yɛrɛw ka jamana tɔɲɔlen, u bɛna siri olu de la sisan. San 78 in kɔnɔ, o de bɛna kɛ. A b'a janto u la. Wa bana gɛlɛnw b'a kɔnɔ, bana minnu bɛ yen ni fura ti sɔrɔ o la, bana minnu ye awa nansaraw yɛrɛ bolo ka bana laɲinilenw ye, u b'a laɲini, mɛ Ala bɛna sen don a la k'a tɛmɛ u ka dɔnda kan. Donc a banaw fura ti sɔrɔ u la, olu de bɛna k'a kɔnɔ. O kɔnɔna la, kasara bɛna wuli, gɛri bɛna wuli a kɔnɔ. Kabini Ala ye da dɔ di an ma, an ma gɛri min ɲɔgɔnna ye fɔlɔ. O mugu jugu ci bɛna kɛ mugu ciko kelen, adamaden ba yirikaw bi fa. Fɛn min bɛ se ka maa kisi a ma sisan, o de ye alabato ye. Ni maa o maa tora alabato la, k'i darɔgɛsɛ kɛra rasul Muhamadu rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, k'i darɔgɛsɛ kɛra o ye, Ala bɛ n'i kisi ka bɔ a ma. N'o tɛ, i ti yɔrɔ si ye ko kasara tɛ nin ɲɛsin a ma. San 78 in kɔnɔ, o de bɛna kɛ. Gɛlɛya bɛna juguya k'a sɔrɔ nafolomugu to bɛ mɔgɔw bolo. Nafolo min b'i bolo, i b'a ye a tɛ fɛn ɲa, a ka ca, mɛ a tɛ foyi sɔrɔ. A ka ca i bolo, mɛ i bɛ kule la. Nafolo bɛ kɛ maa bolo, i tɛ sunɔgɔ bilen. Se bɛ k'i ye, nka fantan lafiya mɛ n'i ye. Ko in bɛna se o yɔrɔ ma. E bɛ baara la, mɛ min tɛ baara la, o lafiya mɛ i ye. E ye mɔgɔtigi ye, mɔgɔ tɛ min bolo, nka mɔgɔ t'a lafiya mɛ mɔgɔtigi ye. Ko in bɛna k'o cogo de la sisan ka taa. Donc lafiya ti ye fɛntigiya fa si rɔ bilen san 78 in kɔnɔ. O tuma, ni Ala ye maa min sɔn min na, i ka Ala tando n'a ye, ka Ala barika da, k'a yafa ɲini n'a ye. N'o kɛra, futinɛ min b'a kɔnɔ, Ala b'a doni ta. Nafolo nɔfɛ ko ye futinɛ ye, hadamaden ye futinɛ ye, bonya ye futinɛ ye, masaya ye futinɛ ye, jɔyɔrɔ ye futinɛ ye, nin bɛɛ lajɛlen ye futinɛ de ye. O futinɛ ninnu ka se k'a doni ta sisan, Ala subahana wa taala de b'o kɛ. Bari Ala ko Muhamadu ma sallallahu alaihi wasalam, tuma min na ni fatihu maka kɛra, Ala ko a ma: iza ja nasrullahi wal fatihu wa ra'ayta nasa yadkhuluna fi dinillahi afwaja fasabih bihamdi rabbika. Wastaghfirhu innahu kana tawaban. A ko Mahamadu, tuma min na ni ne Ala ka dɛmɛ nana i ma, ni ne ka dɛmɛ nana i ma dun, waraita nasa, i na Ala ka jɔnw ye, waraita nasa fi dinillahi afwaja afwaja, i na Ala ka jɔnw ye u na don i ka diinɛ rɔ jamakulu jamakulu, u bɛ na jamakulu jamakulu ka don diinɛ in na. Nka n'u donna diinɛ la dun, hɔn i ti se tugun koyi. Wastaghfirhu, ne Ala yafa deli sa dɛ, bihamdi rabbi, i ka ne tando, ne Ala kelen de bɛ se ka doni in ta sa. O de kama jama ɲɛmaaya ye doni ye, masaya ye doni ye, peredanya ye doni ye, minisiriya ye doni ye, depiteya ye doni ye, dugutigiya ye doni ye, dutigiya ye doni ye. I kɛra ɲɛmaa o ɲɛmaa ye, tɔnkuntigiya ye doni ye. Ni maa o maa ye nin kelen o kelen sɔrɔ, i ye kungo sɔrɔ. N'i kɛra responsable kelen o kelen ye diɲɛ kɔnɔ, i ye kungo sɔrɔ. San 100 laban in kɔnɔna in na tan, kungotigiw ti lafiya, i b'a ye jama ɲɛmaa ti lafiya, nafolotigi tɛ lafiya, jamatigi tɛ lafiya, tɔgɔtigi tɛ lafiya, se bɛ maa min ye e ti lafiya fiyewu. I b'a sɔrɔ sen t'a lafiya min ye, se bɛ min ye i na so jɔ k'a da sɔgɔ gokoro gɛlɛnw na, o t'a ɲa, ka nɛgɛjuruw k'a da la, o t'a ɲa, ka taa garidiw sara k'u jɔ a da la tuguni. Walahi, o tuma na mɔgɔw fiɲɛyalen don, saya de bɛna caya, saya de bɛna caya adamadenw kan ka tɛmɛ nin bɛɛ kan bilen. Kulla yawmin huwa afisani, don o don Ala bɛ ko kura kɛ an ɲɛna yan. O tuma na nafolo bɛ ɲini, dalilu yɛrɛ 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 yɛrɛw de bɛ yen minnu bɛ nafolo di adamaden ma, nka fiɲɛyala, adamaden fiɲɛyara, i b'a sɔrɔ a ti jaabi u bolo kosɛbɛ. Maa kɔrɔfɔ ko kelen o bɛ maa gɛrɛsɛgɛ gɛn k'a bɔ yen pewu. Ala bɛ mɛlɛkɛw ci, a ye gafew ta, nin karisa min a ye maa sɛbɛ bila ka ne Ala deli, n b'a fɛ k'a jaabi, a y'a tɔgɔ sɛbɛn Alahuma fizu wala kɔnɔ k'a kɛra fɛn ye. Zumara kwat Jibrilu hamimi, o Jibrila o de bɛ jigin, waruhu fiha, ale de bɛ na ka n'a sɛbɛn Alahuma fizu wala kɔnɔ k'a fɔ ni karima sina Ala deli dɔ kɛra a ye, an b'a fɛ a ka kɛ fɛn ye, Ala de y'a latigɛ k'a ka k'a ye, a tɔgɔ sɛbɛnlen filɛ nin ye. O tuma na n'o kɛra kaban, o tigilamaa bɛ sin ka taa Ala ka jɔn ɲuman dɔ, a bɛ t'o fɛrɛ o muso la dɔrɔn ka tulonkɛ kɛ n'o ye. Ala b'a fɔ Jiburula ma, n y'i wele, ne ka jɔn ɲuman min filɛ, n tun y'a jira n ko n b'a fɛ k'a ta ɲa ka Ala deli in jaabi a bolo, mɛ a ye wale dɔ kɛ sisan, a ye tulonkɛ kɛ dɛ, a y'a gɛrɛsɛgɛ papiye in wɔsi, a k'a bila fɔ papiyew ju la sani an ka se o ma ye san 40 na kɛ, n'o y'a sɔrɔ balo la, u bɛ taa gɛrɛsɛgɛ sɛbɛn in de bɔ k'o sɔɔri duguma tugun. Walima Ala deli in kɛlen, a bɛ t'i sigi ka Ala ka maa ɲuman dɔ kɔrɔfɔ kɔrɔfɔ ko jugu la, ka kuma juguba dɔ fɔ o ma. N'o kɛra kaban, Ala b'a fɔ e ne ka jɔn ka kɛlɛ, m'o kɛlɛ kɛ, gɛrɛsɛgɛ min b'a la n'a bɛna yiriwa, a ye gɛrɛsɛgɛ in sɛgi, a y'a gafe fosi, a k'a don fɔ dugumala rɔ, yann'an ka s'a ma o dɔ bɛ san 20 na kɛ. Adamadenw, pour que an ka lafiya, min ka di i yɛrɛ ye f'i k'o diya maa wɛrɛ ye. I b'a fɛ Ala ka min k'i jaati ye, f'i k'a miiri o ka kɛ maa wɛrɛ de ye. N'o kɛra, n'i bolo donna Ala deli la, i ta don. Ala deliw bɛ yen, n bɛ ka wale minnu fɔ, an bɛna n da de to a la. Ala deli dɔ bɛ Seko Amadu, Ala ye n da ka dɔnniw di yan, dolo ni dolo bonya min bɛ sankolo la ani kalo bonya min bɛ sankolo la, o ka maritaba o bɛ fɔ cogo di? Babu nujumin samawati wal ardu, o dɔnni min bɛ Seko Amadu bolo, ne bɛ nin daliju kɛ maa o maa ye f'a k'a sɔrɔ, fo n'a tigi ye ne wele k'a jira n na. Seko Amadu ne filɛ, ne ti tulonkɛ kɛ, wa n ti maa kɔrɔfɔ, wa n ye laadiri ye, wa n ye hɔrɔn ye, wa n ye silamɛ ye. Seko Amadu, ni y'i janfa k'o kelen o kelen kɛ a ye, komi n ye Ala de janfa. Ni maa o maa i kɛra o maa fasɔn ye, o tuma na a baara in layidu N bɛ o de layidu lajɔ i ye. An bɛ jɛ, an b'a musaka kɛ. Ni Ala jɛnna n'a ye, i bɛ bɔ sɛgɛn na, bari a daliju in ye dolow bonya. Maritaba min bɛ dolo ni awa kalo la, sankolo la, maritaba min bɛ u la, o bonya hakɛ de don. O daliju in kɛli sa, k'e b'o kɛ k'o di maani dɔ ma, o daliju kɛlen kalo kelen, a bɛ boli ka taa tulonkɛba dɔ kɛ k'a daliju bɛɛ nɔɔni. E nafa b'o la han? I b'a kɛ k'a di muso min ma, tile 10, a bɛ boli ka taa yɛrɛ nansa cɛ dɔ rɔ ko n ye cɛ ni cɛ dɔ ye ɲɔgɔn sɔrɔ. Bɛɛ ka n'i yɛrɛ nɛgɛ Ala deli la dɛ. Non, bɛɛ tɛ, a tɛ minɛ bɛɛ bolo koyi. Wa bɛɛ n'a mankan. Wa maa dɔw bɛ yen, u tɛ fɛn sɔrɔ fo Ala deli. Nka maa dɔw bɛ yen, Ala y'o da, Ala yɛrɛ bi dɔw sɔn ten fu. I tɛ Ala deli kɛ, i tɛ foyi kɛ, mais Ala yɛrɛ b'i da k'i sɔn. Mais bɛɛ tɛ ten dɛ. Maaw bɛ yen, n'i m'a ɲɛɲini, i bɛ sa sɛgɛn rɔ, i tɛ k'a ye, bari Ala ka yamaruw bɛ yen k'a kɛ. Ni Ala ma ye maa min kɛ o dun, e bɛ se k'a sɔrɔ ten yan? A y'a janto nin na. Maa ka don da la, a bi sɔrɔ i yɛrɛ fɛ. Maa ka bɔ da la, a bi sɔrɔ i yɛrɛ fɛ. Maa min kɛra fɛn ye ten, n'a ma Ala deli kɛ, Ala y'i ɲan'o ma k'o sɔn ten, bari o ɲinda sɛbɛn bɛ Ala ma fusu wala kɔnɔ. I b'o sigilen k'a mɛn sa: ee, Ala deli tɛ tiɲɛ ye o, ee, dɔnniya o tɛ tiɲɛ ye. I m'a ye, a bɛ ka Ala dɔgɔya. Ala ko: adiuni asitijib lakum. A ye n wele a ka hamiw la, a ka jɔrɔnankow, a ka nafolokow, a hamiw, aw kɔnɔ galen. Ne Ala ye latigɛ minnu bolo a kan, a ye n wele sababu la. N'a ye n wele, n bɛna k'aw ye. N'a ye n wele a la, asitijib lakum, n b'aw jaabi. Ɔ, ni min sigira dun k'o tɛ dun, bɔn, a ye kuma filɛ. Dɔ b'a fɔ: non, tiɲɛ tɛ, tiɲɛ tɛ. Ala b'a fɔ a ka kuranɛ kɔnɔ ko a ye n wele, e bɛna fɔ o tɛ tiɲɛ ye yan? A, e de tɛ tiɲɛ ye. N'o tɛ, o tiɲɛ ye dɛ. I b'a fɔ e de tɛ tiɲɛ ye, walima min y'a kɛ, a ma jaabi, walima a kɛra aw fila min ni ɲɔgɔn cɛ, aw ka ɲɔgɔn ɲininka fɔlɔ kɛ. Karamɔgɔkɛ ka dugaw de tun ka bon wa? Min nana a fɛ, o de ka dugaw tun ka dɔgɔ wa, o ta tɛ ka bon? Walima barika min b'o kɔ, o de ka bon wa, o ka dɔgɔ wa? Ala deli dɔw bɛ yen, n'a kɛra jɔn ye, a Ala deli dɔw bɛ yen, Ala deli kelen dɔw bɛ yen, n'a a bangera i yɛlɛma ko 7, a hɛrɛ b'u kan. O denmisɛnw yɛrɛ bɛ wuli ten, olu b'u sigi ten, u t'a dɔn min kɛra yɛrɛ. U b'a mɛn ten: ɛ, a fɔra k'anw fa tun bi, a fɔra anw fa tun bi ko ɲɛɲini kɛ dɛ. N'o tɛ, anw yɛrɛ fa kɔnɔ, a sara gɛlɛya de rɔ. Den ninnu bɛɛ kɛra fɛn ye. Fa ye Ala deli dɔ de kɛ, a jaabilen filɛ u ma, mais u t'a dɔn. N'u ma kɛ hakilimaw ye, u bɛ t'u kunfɛ ten. Han, i b'o den dɔw ye ten, u b'a fɔ sa: ee, Ala deli ya, ee, Ala bɛ maa sɔn n'i m'a deli sa, k'a sɔrɔ a fa de y'a deli k'a bila. Ala deli dɔw bɛ yen, yɛlɛma ko saba, ni Ala y'i sɔn k'a sɔrɔ i ma minɛ bila minɛn kɔrɔ. Ni minnu m'a sɔrɔ k'olu bɛ Ala deli, kana don olu n'a cɛ dɛ, n'o tɛ i ni Ala bɛ kɛlɛ la. Ala ko: man kana yuridu lizata falilahi lizatu jami'an. Ni maa min ko a bɛ fɛn o fɛn ɲini, a y'a ɲini ne Ala la, wa hɛrɛ bɛɛ bɛ ne Ala fɛ, bari ne Ala ye masa ye. Fa'alu lima yuridu, min mana ɲa, n b'o de kɛ. Nka o bɛɛ kɔfɛ, maaw fana différencilen don. A ko: sami Allahu liman hamdahu. A ko min maa kanu k'i jaabi, maa min ye ne Ala ja. O kɔrɔ ye sisan, ja Ala ti bɛɛ jaabi dɛ. Ɔ, mais dɔw sigilen don, dɔw b'a fɔ: ne kɔni yan, ne bɛ n da, ne bɛ ne ye n da, ne tɛ taa yɔrɔ si, ne bɛ n da bɛɛ di Ala ma, n bɛ n ka bato kɛ, n bɛ n ka nafilaw kɛ, ka n ka seli kɛ, ka n ka wurudi kɛ, c'est tout. Ahan, Ala m'a f'i ye wa: sami Allahu liman hamdahu, k'ale tɛ bɛɛ jaabi ya. A bɛ maa de kanu k'i jaabi min ka d'ale Ala ye. E b'i ta fa dɔn wa? Gɛrɛ dɔ la min ni Ala ka surun, o de bɛ se k'a dilan i ye. Ni n'an m'an kanubaw fo, Seko Amadu kanubaw, n b'u fo. E n badenw, ne ye dɔ kɛ n na, ne ye a di maaw ma k'a di sukonka maalefinya tɛnɛ k'a di, k'a di, k'a di, mais adamadenw tɛ fa. Hali Ala, e ɲɛ bɛ Ala min na, sɛmɛɲɛji min ni Ala b'o d'an ma. N'i kun ye sɛmɛɲɛji di Ala ka jɔnw ma k'a d'an ma ka tile bɛ anw bolo, san dɔ tun bɛ kɛ Ala tun tɛ Ala tun tɛ sɛnɛ kɛ. Hadamadenw tun bɛ jibondo da sɔgɔ Ala ye. Jintanya bolo Ala tun tɛ ci kɛ. N'i y'a sɔrɔ ko hadamaden de tun bɛ ji di Ala ma, walahi u tun bɛ ji tile dogo Ala la. San dɔ tun bɛ kɛ Ala tun tɛ ci kɛ. Mais Ala m'o kɛ o, ji tile bɛ Ala bolo. Hadamaden bɛ fɛn bɛɛ da Ala kan, mais o bɛɛ kan a bɛ ji di hadamaden ma. Ni ɲɛnakili tile tun bɛ adamaden bolo san dɔ la, a tun bɛ ɲɛnakili tigɛ Ala ma. Mais Ala ye ɲɛnakili tile to a yɛrɛ bolo. Mais Ala ye ɲɛnakili to adamaden bolo, a t'a tigɛ i ma. A y'a janto nin na. Donc jɔn si tɛ se adamadenw kɔrɔ. N'o tɛ Seko Amadu a ye dɔ di an ma. Mais nin bɛɛ ka adamaden satisfait tɛ. Adamaden caman ma satisfait, nka a ye satisfait. Ala bɛna mɔgɔ d'a ma bilen, mɔgɔw bɛ na k'a walawala aw ye ka tɛmɛ Seko Amadu ka don dɔ. Ala bɛna o di. Seko Amadu bɛ ka minnu kɛ, ni Ala ye fɛn o fɛn k'i y'a yira, a bila i hakili la ko don dɔ ko dɔ bɛ na min ka gɛlɛn i ye fana. Maa minnu ye vocal ci Seko Amadu ma, n'olu sen tɛ ka jaabi, u k'a kɛ ni hakili ye, u kana dimi, u kana tɔɔrɔ, u kana fosi. Nka ni minnu bɛ na ni kuma, u ka kumaw kɛ ni bonyaw de ye, u ka na ni laadiriyaw ye. N bɛ kuma ye, kuma patolen bi bɔ maa min na ka caya, o ye anw ka jamanaden yɛrɛ de ye yan. Dɔw yɛrɛ bi na ten, i ko a fɔra n ka vocal ci ma, i ma n jaabi o. Alors a ye numéro bila, a tɛ numéro ta, a tɛ vocal jaabi. O y'a sɔrɔ vocal 3000 bɛ yan, e donna a la kunun de. I hakili sigi koyi. Ne y'o de fɔ bɛɛ ɲɛna. Maliyɛn tila yɛlɛmana, a ti san 20 sɔrɔ, a tɔgɔ a ti san 20 tɛmɛ fɔlɔ, darakɔrɔ ti ba min sɔrɔ Mali in kɔnɔ yan. N'o tɛ kuma sugu dɔw bɛ yen, o kun tɛ fɔ yan fɔlɔ o. Mali kɔnɔ yan, o kun tɛ fɔ dɛ. N'i y'a fɔ da min na, o da kelen bɛ k'i sababu ye. Mali kun y'o de ye. Nka n'i y'a ye o si tɛ ka fɛn kɛ bilen, i b'a sɔrɔ a ban b'u bolo, nka a ban tɛ yɔrɔ bɛɛ la. A ye kumaw kɛ ni laadiriya ye. Seko Amadu, n bɛ dugawu kɛ, n bɛ segin a kan, n bɛ n kalifa Ala ma, n bɛ n kali Ala la, n bɛ tiɲɛ fɔ, wa n bɛ tiɲɛ dɔn, wa Ala e ye tiɲɛ de ye. Maa o maa ka sababu tɛ Seko Amadu bolo, Ala kana an jɛ. Maa o maa ka sabu tɛ ne bolo, Ala kana ne n'o jɛ. Maa min ka sababu tɛ n bolo, yarabi Ala kana sɔn ne k'o ka vocal jaabi, kana sɔn kuma ka tɛmɛ n'a cɛ, kuma kana sɔn ne n'a ka jɛ. Ala ni e ta y'i ka ko ye, Ala i ta y'i ka kɛnɛ ye, don ne ni o tigi cɛ. Wala tusaluna yawma izin an naimi. Jɔn bɛ taa ɲininka fɛn bɛɛ la lahara, ye nɛɛmɛ min sɔrɔ k'a dun, i bɛ ɲininka a la. Ala Seko Amadu ka kɔnɔrɔnjɛya sera jɔn o jɔn ma, ko a y'a nafa, ko n ka nafa bi s'a ma, k'a tigi ka nafa bi se ma, Ala o yira n na dɛ. Ala da yɛlɛ ne n'o tigi cɛ. Ala sɔn ne k'o ka vocal ta n k'a lamɛn. N'o tɛ ne ni maa min cɛ, Ala kana sɔn k'a ka vocal dayɛlɛ n'a don ma se. Wa ne kanubaw, a ye kun ni nin ye. Wa n'an ma baara in kɛ nin cogo in na, a bɛ taa sira fɛ min t'aw tagada ye dɛ. Seko Amadu filɛ, tɔn tɛ n bolo, gurupu tɛ n bolo. Fɛn kelen min bɛ Seko Amadu la, o ye denmisɛnw ani n kanubaw. U ye min bila awa TikTok sanfɛ, n yɛrɛ tɛ TikTok ko kalama. U ye min bila YouTube sanfɛ, u ye min bila Facebook sanfɛ, a banna. Mais n tɛ ko ninnu tɔw, n t'a si dɔn. Gurupu tɛ n fɛ, n tɛ foyi rɔ. N'i ye gurupu ye yɔrɔ o yɔrɔ ko Seko Amadu ka gurupu don, a tigi y'a kiri, a bɛ se ka kɛ ne kanubaa dɛ, mais ne t'a kalama. N bɛ min kalama dɔrɔn, o ye Seko Amadu kanubaw YouTube ou bien Facebook, a banna. Fɛn dɔw bɛ yen, Ala b'o ladilan. Maa kaidun ya Allah, maa kaidun ya Allah. Ne fanga ye Ala ye ka aw dɛmɛ ni Ala fana ye, wa foyi wɛrɛ tɛ Seko Amadu bolo o kɔfɛ. Ala deli minnu bɛ yen n'a bɛ ka di, n b'o de d'a ma. Wa Ala ka dɔnni, Ala ka dɔnni, n y'o de f'a ye. Dɔnnibaa ka ca. Dɔnnibaaw ye jumɛn ye? Dɔw ta ye bayanu ye, dɔw ta ye ilimunu hakika ye, dɔw ta ye awa lasirali ye, dɔw ta ye awa fɛn wɛrɛw ye. O bɛɛ bɛ dɔnni la, mais dɔnni dɔ sɔn hɛrɛma ye min ye, o de ye ilimunu hakika ye. Maa dalen sunɔtɔ, Ala bɛ taa min d'i ma i ka birifini jukɔrɔ, o t'i ni maa jɛ ye dɛ. Seko Amadu ka dɔnni bɛɛ de ye nin de ye. N'i y'a sɔrɔ ko karamɔgɔkɛ dɔ tun ye ne kalanbaga ye jamana in nɔ, ɲɔgɔnmaw y'o su ka kɛ n kan. N'i y'a sɔrɔ ko moribonda dɔ tun ye daliju jibaa ne ma ɲɔkumaw y'o minɛ na. O de kama n b'o de fɔ maa kayidun ya Allah. Seko Amadu, Ala ye dɔnni min di yan, ni n ye ɲɛ datugu dɔrɔn Ala bi kura yira n na min ni kɔrɔlenw tɛ kelen ye. Ni n wulila ka ɲɔ fɔ n bɛ Ala barika da. Ala i ni ce. Wa muso dɔw bɛ nin cogo la. N ko maa dɔw sigilen bɛ kentu ten, musow b'a la, cɛ b'a la. N'a kentura ta, n'a ye min ye dɔrɔn wa o bɛ b'o sira fɛ ten. Cɛ dɔw b'o cogo la. N'a a b'i sigi a ka wurudi la tan, a sigilen tan, ko ni dɔ bɛ sin ka tɛmɛ a ɲɛkɔrɔ tan de, a bɛ wuli ten, a b'a fɔ ten, ne yɛrɛ ye fɛn dɔ ye sisan. Wa a b'o lakali minnu ɲɛna, olu b'a fɔ ee karisa ka kunnafɛnko in yɛrɛ. Mɛ e b'a kɛ ko konin de ye, ko karisa ka kunnafɛnko in yɛrɛ. Ani Ala de ka di, mɛ a ma tɔgɔ si sɔrɔ a la ko kunnafɛn. Aw b'a si dɔn. N'o tɛ fɛn ɲumanw bɛ yen, mɛ u y'a bɛɛ kɛ kunnafɛn de ye. Muso walejulama, a ye kɔlɔsi ta dɔrɔn a bɛ fɛn dɔ ye. Wa a ye seli dɔrɔn k'i keleku dɔrɔn a bɛ fɛn dɔ ye. Dɔw b'u u sigi jama yɛrɛ cɛ mɔ dɛ, a kelekula ta dɔrɔn a bɛ ko dɔ ye. A bɛ cɛ la, a bɛ muso la. Wa n'a ye min ye f'a ka kɛ. Wa maa dɔ ka sugo man ca, mɛ n'a sugora ko kelen min na, o fana bɛ kɛ. F'i bɛ jɔrɔ n'a ka sugo ye. N'a nana fɔ ko ne sugora o, f'i bɛ jɔrɔ yann'a k'a dala fɔ. O de bɛ mɔgɔw la. Mɛ maa min yɛrɛ tɛ sugo bada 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 bada, maa min bɛ baro kɛ ni jama ye ka taa da sigila rɔ, a bɛ taa kunun ka dɛsɛ, o b'o la. Wala n'o b'i la, o ye furakuru saba de ye. I kan ka ko n'o de ye. N'i y'o ko dɔrɔn, i b'a ye i bɛ b'o kɔlɔlɔ kɔnɔ. I ɲɛ n'i tulo bɛ dayɛlɛ, i bɛ Ala ka lahalaw ye, Ala bɛ minnu yira a ka jɔnw na. O de ye sugo ye. Ni siri bɛ maa na, ni gɛrɛsɛgɛ sirilen don, o bɛ dɔn min na, i bɛ si ka sugo fo ka taa dugu jɛ. N'i ka ko tilenlen tɛ pewu, i bɛ si ka sugo fo ka dugu jɛ, nka i tɛ wuli ni kelen ye a la. Ɔ, o y'i ka ko dabirilen de ye. O y'i ka ko dabirilen ye. Warijɛ ma don bolokɛ ne la gansan. Warijɛ ye nɛgɛ dɔ ye, warijɛ ye taamasiyɛnfɛn de ye. Mɛ warijɛ tɛ don maa bɛɛ bolo la, wa sanu tɛ don maa bɛɛ fari la, wa nɛgɛfin tɛ don maa bɛɛ fari la. Hey, u ye nin dɔw fari la u yɛrɛ mɔ ten. Nɛgɛfin bɛ maa dɔ ta tiɲɛ, o n'a doni man kan. Warijɛ bɛ maa dɔ ta ɲa, mɛ a bɛ dɔ ta tiɲɛ. Sanu bɛ maa dɔ ta ɲa, mɛ a bɛ dɔ ta tiɲɛ. Musow bɛ yen, ni warijɛ kɛra i fari la, i fari la ka sanu k'a la, e ni furucɛ ti ɲa, wa i furu bi sa fana. A ma fɔ muso bɛɛ dɛ, muso dɔw de don. O bɛ donw na, warijɛ bɛ don maa minnu fari la, o dɔw b'u dama, o den b'a dama. Don wɛrɛw la, n bɛna n da don olu rɔ k'o fɔ aw ɲɛna. A y'a janto nin na. Sanu bi don maa min fari la, o dɔw fana b'a dama. Nɛgɛfin, n'o ye tɔnɔmi ye, o bi don maa minnu fari la, o dɔw fana b'a dama. Maa dɔ bɛ a kungo ka gɛlɛn, i b'a fɔ ko fila ni cɛman fila. O de kama tɔnɔmi bi don o la, nami nɔrɔ ani dɔ in, a nɛgɛfin ni awa nɛgɛbilen ɲaamilen, o tɔnɔmilen ɲɔgɔn na ka kɛ cɛ saba ye, o bɛ don o tigiw bolo la. Ɔ, ni mɔgɔ min tɛ ten, ne o donna e bolo la ten dun, i curonna. Maa dɔw bɛ yen, n'i ye sanu k'a ka warijɛ la k'a don a bolo la ka ban, e ni dusukasi tɛ fara bilen. Han, tileganfɛdenw b'a la, minnu bɛ kɛ nɛfɛri waati ka bɛn ni araba ye, nɛfɛri waati ka bɛn ni samedi ye, tilegan derendere ka bɛn ni araba ye, tilegan derendere ka bɛn ni samedi ye. Olu ka saraka, ni e y'o ta k'o don i bolo la, e ye sufɛden ye, e ye kalogɛladen ye, e ye ntɛnɛnden ye wali jumaden, e y'olu ka sarakaw fara ɲɔgɔn kan k'a don i la ten, mɛ i curonna. Donc sisan jamana in diɲɛ ɲaamina, ntɛnɛn den bɛ t'i kɛ tarata den ka saraka kan k'o bɔ. Tasuma den, e gɛrɛsɛgɛ ka farin komi tasuma. Maa min gɛrɛsɛgɛ ye ji ye, e taara o ka saraka bɔ i nɔ la, i m'i yɛrɛ fa wa? A y'a kɔlɔsi, saraka tɛ tulonkɛ ko ye, wa yiri tɛ tulon ye. Yiriw b'o cogo la ka taa fana. Yiriw bɛ yen, don dɔw dara Ala fɛ, n'i y'o ko kaban, o y'i curonnen ye. Walahi, dugalen kan ka ko don saba de den fɛ. Dugalen, n'a y'o jɛ kaban, ni don wɛrɛ o don wɛrɛ y'a ko sa, ni fɛn wɛrɛ t'a la, i curonna. Dugalen bɛ ko don dama dama de fɛ, o b'a dama. Zɛrɛninjɛ bɛ ten, balanzan bɛ ten, banan bɛ ten, torojɛ bɛ ten. Olu bɛ ko cogo min na, a kow b'a dama, mɛ mɔgɔw bɛ taa kari k'u ko ten. Maa curo mango don bɛɛ dun b'a kankana bɔ a ka yiri nɔfɛ k'a ka yiri lajɛ. A y'a janto nin na, n badenw. An bɛna maalifinya tɛnɛ dɔw don a la. Musomaninw ka furubaliya, o caman bɛ yen. Musomanin min bɛ fini siri, n'a bɛ fini dabila a kɔfɛ, o ka furu sɔrɔ man di. Da mana don o ka furuko la, o kuma bi to kɔfɛ ten, o kuma tɛ taa ɲɛfɛ tuguni. A y'a janto nin na. Musomanin pɔsi bɛ fini min kɔfɛla la, o de kama musomanin tafe siri de ka fisa pantalon don ye. Dufa bɛ fini min kɔfɛla la, n'i ye dunfɛn kɛ o kɔnɔ, i bɛ to k'a bɔ dufa la i kɔfɛ ta k'a dun. Furuko kuma, furuko mana na, o cɛ bɛ tulo k'i la, o t'i furu. Bari a ye kɔfɛ sara dun ka ban. A b'a janto nin na, a b'a janto nin na. Muso min bɛ sonyali k'a den ɲɛna, n'i ye sonyali kɛ den fitinin ɲɛna, hali n'a t'a dɔn, n'i y'a k'a ɲɛna, o den bɛ kɛ nson ye. N'i ye cɛ i cɛ, n'i ye kuma kɔrɔfɔli kɛ i den ɲɛna, o den kelen bɛ faku. N'i ye fɛn sonya k'a bila fini jalakun na, o den bɛ kɛ so ye. N'i ye fɛn sonya k'a don den bamananfini la, o den fana bɛ kɛ nson ye. Ni muso ye den bamananfini, den mana kɛ cɛmannin ye, n'a y'o bamananfini fɛnfɛn k'a sigi o ka dugu ma, o den mana muso o muso, a b'a fɔ f'a ka da n'o ye. Ni den ye sugunɛ kɛ dumuni la, ni denba y'a dun, o b'o cogo kelen fana la. A tɛ muso si ye f'a ka k'o fɛ. A b'a janto nin na. Den sugunɛ, ni den sugunɛ, ni muso y'i tulo kɛ den sugunɛ la, n'o kɛra bamanan la, n'a y'o bamanan awa sugunɛ jima kelen o ta k'o kɛ ka den bɔnbɔn, ala ni seliya yɛrɛ bolo, ka taa o kɛ k'a siri a kɔ a disi rɔ, ni sinji bɔra ka k'o sugunɛ in nɔ, n'a fila ɲaamina ka ban, o den kɔni tɛ muso ye ka to yen tuguni. Sugunɛji, den sugunɛ ni sinji, ala y'olu kɔ k'u bɔ ɲɔgɔn ma. N'o sera o ma kaban, i y'o turu. Wa musomannin b'o cogo kelen fana la. A b'a janto nin na. Minnu bɛ den segin kɔ, minnu bɛ maa co kɔ, a dɔ ye ninnu de ye. A b'a janto nin na. Cɛ ka dangali, o minɛ man di. Muso ka dangali, o de minɛ ka di den ma. Muso o muso bɛ to k'a den danga, fo n'i y'a sɔrɔ ne m'i wolo, n'i kɔni y'o fɔ ka ban, ala bɛ ko dɔ kɛ. Fo n'i y'a sɔrɔ ne m'i wolo, ɔ tuma na ala bɛ ko dɔ kɛ. Wa ni ala b'a kɛ fana, a danga fɔlɔ bɛ minɛ muso yɛrɛ ma. Ala b'a yɛrɛ halaki ka sɔrɔ ka denw halaki ka fara a kan. A b'a janto nin na. Ninnu ne ye fɛnw ye minnu bɛ yen n'a bɛ adamadenya segin kɔ, maaninfinya tɛnɛw, o de ye ninnu ye, o ye ninnu ye. Ni muso donna cɛbon na kuma min na, n'a b'a da dilan na, a b'a kɔ don a furucɛ ma, a bɛ den o den fana sɔrɔ, o den mana se hɛrɛ ma, o den b'a kɔ don muso ma. I t'i den bolo hɛrɛ sɔrɔ k'a dun. I bɛ t'i den ɲɛɲini dɔnnibaaw fɛ ko pour que k'a ka hɛrɛ k'i ye. I b'i janto in na. O tuma na, cɛ o cɛ k'a bɛ taa muso dalen sunɔgɔtɔ de kunu ka na cɛ bɔnɔ si la, e bɛ taa kunu. k'a kunu, a bɛ kununi min kɛ tan, ni cɛ bɛ t'i kunu waati bɛɛ, i b'a sɔrɔ a muso de gɛrɛsɛgɛ bɛ girinya, a tɛ foyi sɔrɔ. O kɔni o yirikuru de y'i bolo, a tɛ foyi sɔrɔ. Muso min ka kala n'a fɛ ko ka kala, o muso gɛrɛsɛgɛ ka teli. Muso min ka kala sennɔ kosɛbɛ, o gɛrɛsɛgɛ ka teli. Muso kun salen k'a sumaya kosɛbɛ, i b'a ye fana a gɛrɛsɛgɛ bɛ sumaya, a b'a janto nin na. A y'o jateminɛ. Hali cɛ kalama, o b'o cogo kelen fana la. Ni cɛ kalayara, o b'a fɔ e a kun ka kɛnɛ. Kun ka kɛnɛ tɛ dɛ, o ye dacogo jɔ ye. A b'a janto o la. Maa min bɛ t'i jɔ k'a bolo kɛ k'a kan minɛ, maa bi ka o tigi sata ye. A b'a kɔlɔsi o la. Nin ye maalifinya tɛnɛw de ye. Nin tɛ tiɲɛ ye, nin tɛ tiɲɛ ye, o de filɛ ka diɲɛ wuli aw bolo. N'o tɛ, kabi Ala ye diɲɛ da, mansin kun tɛ yen, ordinateur ma na. Minnu kɛra ka hadamadenya ɲuman jɔ an fɛ yan, Seko Amadu de filɛ. Ala ye ne d'a ma min k'o de yira aw la ka taa. Wa diɲɛ jɔra ni ninnu de ye yan. N'i sira bon kɔnɔ, i ka samaraw, olu b'i ka dilan jukɔrɔ. I ka samaraw bɔ i ka dilan jukɔrɔ, i k'u dɛ so kɛrɛda fɛ, o bi maa gɛrɛsɛgɛ siri pewu. Wa baliye b'o cogo la. I bɛ baliye min kɛ bo baliye, o bila yɔrɔ tɛ dilan jukɔrɔla ye, o bɛ gɛrɛsɛgɛ siri. Baliye dalen, n'i talol'o la, o y'i sirilen ye. A y'a janto nin na, ne badenw. Ɲamanbɔ minɛ, minɛ min bɛ kɛ ka ɲaman cɛ, n'a ye dumuni kɛ a ka bon na, a ka so kɔnɔ, a kan'o ɲamanjɛ minɛ cɛ ka na k'a bɛ na n'o ye ka na dumuni bɔyɔrɔ cɛ ka kɛ o la. O bɛ adamaden dahirimɛ siri pewu. O cɛ minɛnw tɛ kelen ye. Maa min n'i ye dumuni kɛ k'i darɔ muguri ji la, o darɔ muguri ji k'o bɔ i tɛgɛ ko ji rɔ, ɛ a ma ban o ye wa? O tigi bi don kaso la a dahirimɛ nɔfɛ tuma bɛɛ. Kaso jumɛn don? I dahirimɛ bɛ gɛlɛya, i yɛrɛ sɔrɔ fɛn bɛɛ bɛ gɛlɛya i bolo. Kɛlɛ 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 kɛlɛ. Maa min b'a darɔ muguri dumuni kɛlen kɔ, a b'a da suli tɛgɛko minɛ tɛna k'o ji wɔlɔ k'o kɛ tɛgɛko ji dɔ sa, e k'a filɛ, o tigi dahirimɛ bɛ don kaso la de gwara, a tɛ foyi sɔrɔ. Fɛn o fɛn, a yɛrɛ halala bɛɛ bɛ bloqué a ma. Ee, nin bɛ mɔgɔw mago sa. Maa bolo co ni to b'i bolo, a tɛmɛntɔ n'a fegerula ka taa kɛ tɛgɛko ji rɔ po, hali n'a kɛra wali kaso ye, n'o kaso kelen kɛ, tɛgɛkoji ma bɔ i la. N'i bɛ dumuni la, n'a ye dumuni kɛ, tɛgɛkoji bila kɛrɛfɛ. A y'a janto in na. Dumuni kɛlen, a daburuburu min bɛ ani kolokun, olu minnu bɛ taa asɛti rɔ, k'olu bɛɛ cɛ k'o kɛ tɛgɛko ji rɔ ka bɔ ni o ye, o y'a dahirimɛ de gerenni ye sa. O tuma yann'aw ka sigi o ɲɔgɔn duman wɛrɛ tɛna, a bɛ sɛgɛn dɛ. Nka nin ye du dɔw cogoya ye. Nin bɛ adamaden mako sa de, k'i gɛrɛsɛgɛ ban. A y'a janto nin na. Maa min b'a bolo fila mɛrɛ a kɔ ka taama, a bolo d'a ma kɔ, o tigi tɛ fɛn sɔrɔ, a bɛ sa kɔmaaya la. A y'a janto nin na, nin ka jugu kosɛbɛ. Ne bɛ ka nin fɔ aw ye, Ala de ye n bila n ka nin fɔ a ye. Ala ye maa min ci a ma, bɛɛ n'i nakun don. Ne bɛ nin de d'a ma. A ka Ala barika da n'a ye, ka Seko Amadu barika da, ka dugawu kɛ n yɛrɛ ye. N'o tɛ, duw nɔɔni na, maa si sɔrɔ fɛn t'i bɔ bilen. Maa min bɛ dumuni minɛ ta k'a sigi senkuru fila ni ɲɔgɔn cɛ ka dumuni nu, hali n'i den ye 100, i den bɛɛ b'i yɛrɛ kɛ k'i kelen sigilen to so kɔnɔ. Nin tɛ dutigi muso ka kɛta ye. Muso sijɛtigi wali cɛ sijɛtigi, n'a kɛra muso ye. Hali n'a ye den 100 wolo, a bɛ sa don o don, kɔ ti kɛ o muso la. Sijɛ bɛ kɛ muso min ɲɛfɛ, f'i k'a yiri ko, n'o ma kɛ i mako sara. Ni den bɛ mɔ tuma min n'a b'a kan siyɛnɛ, a y'a bugɔ. N'a b'a kan siyɛnɛ tan, a y'a bugɔ k'a k'a dabila. N'a kɔrɔla, a bɛ kɛ sayidi negeru ye. N'o kɛra sayidigɛ filɛ ye kaban, a bɛ don furu o furu lɔ, a muso misɛnnin bɛ cɛ su don. Ala k'a n'a janya. A kana sɔn denw k'u kan siyɛnɛ tan, a kana kan siyɛnɛ tan, a kana sɔn o ma. Dɔw bɛ yen, n'u nisɔndiyara f'u b'u kun wuli tan, kan siyɛnɛ mɛ tan, a kana sɔn dɛ. Ɔnkɛ n'i y'o y'i den rɔ, a y'o gɛn o la dɛ, o ye sayidi negeru ye. N'o kɛra dɔrɔn, a tere jugu in min nɔrɔ a nɔfɛ, a y'a janto o la. Tere bi bɔ maa na o, a bɛ gɛn mɛ denmisɛn ko don, mɛ tere bilenlen o bɛ se gɛn bilen yan. Wo tɛ sen min duguma f'a kɛra barabani ye k'a da paku, i bɛ yiri de ko sa. N'i y'o yiri ko, i lafiyara. A yiri ye ndege de ye. A y'a janto nin na. Maa dɔ bɛ yen, n'a donna jama la, a ja bɛ tigɛ kirikiri, i b'a fɔ a ka gɔ ka bin. Yiri fana b'o la. N'o ma kɛ, n'i m'o kɛ, i tɛ lafiya diɲɛnatigɛ rɔ. Maa dɔ bɛ yen, o yɛrɛ suma ka go k'a kɛ kasa duman yɛrɛ t'a tigi kɔ minɛ. Ale yɛrɛ n'a ma parfum fiyɛ k'a ti ɲa. Ee ala, yiri b'o la o, parfum tɛ o ɲa o. Yiri bɛ o la, yiri b'a la, nasi b'a la. N'i y'a ko dɔrɔn pewu, i kasa na ja. N'o tɛ a tigi bi kɛ i b'a fɔ bakɔrɔnkuri, tɛ se i gɛrɛ maa la. Tuma bɛɛ f'a ka parfum yu a yɛrɛ la. O gɛlɛya da sa dɛ, o fana ye mɔw ye. Maa min wɔsiji kasa bi gɛlɛya, o tigi bi kɛ sitanamaa ye. N'a ye kɛlɛ daminɛ, a t'a dabila. Tuma bɛɛ i b'a ye a ka jugu. Maaw bi dɔn nin cogo rɔ. Maaninfinya tɛnɛw bɛ kow la, nka maa dɔncogoninw ye ninnu de ye. Maa min nun gɔlɔngɔlɔ, a nun sanfɛla bi wɔsi fo ka ngɔmi d'a kan, a o tigi ye miɲɛtɔ ye. Ni sogoko donn'o cɛ, i n'o cɛ, i n'a dɔn ko min don, a y'o saya k'o filɛ. Maa min bɛ ten f'a daji bɛ sin tila la ten palawu, o tuma na a tigi bɛ hɛrɛ dɔ sɔrɔ. Den min n'a daji bi bɔ a disi rɔ, a dennama daji bi yoolo a disi rɔ ka mɛn f'a daji bi yoolo a disi rɔ, o den bi kɛ nafolotigi de ye wali masakɛ, o bi mɔɔw mara. Donc den min daji bi woyo a disi rɔ, a dennama i b'a ye ten, a daji bi woyo a disi rɔ fo k'a kana kɔnɔni bɛɛ yoba daji bolo, o den de bi kɛ masakɛ ye wa o nafolotigi ye wa maa gɛrɛsɛgɛma de y'o ye. Den min b'a nɛn don a kenge rɔ tan, o de ye du waritigi ye, du marakɛlaba de y'o ye. A y'a janto in na. Masakɛmuso ye muso jumɛn ye? Npogotigi min bɛ sugunɛ kɛ dilan la, n'i y'o fɔrɔ k'o furu, o y'i ka masaya sankɔrɔta de ye. Wa o sugunɛ kɛ fura fana b'o la, mɛ masakɛmuso don, a b'a janto o la. Ni maa min sugora ka sugo e dalen ko e ye sugunɛ kɛ sugorɔ, e wulila k'a sɔrɔ e ma sugunɛ kɛ, a o kɔni o ye gɛrɛsɛgɛ de ye, mɛ futinɛ bɛ gɛrɛsɛgɛ min nɔfɛ. Maa min bɛ sugo k'e dalen ye bo kɛ, i wulila k'a ye i ma bo kɛ, o ye gɛrɛsɛgɛ ye, gɛrɛsɛgɛ min n'a bɔli bɛ wajibiya i da la k'i k'a bɔ k'a wari bɔ. Ni maa min sugora nkɔnifɔ la, i bɛ nkɔnifɔ la ka bolimoli, wali nkɔnifɔla bɛ nkɔnifɔ la, i bɛ dɔn na, o dugujɛ wali o dugujɛ filanan, a bɛna don bolimoli dɔrɔn kɔni, a o ka jugu dɛ, a ka maa dɔ minɛli wala a banali. Aha, ni maa y'a ye i sugora k'a ye jɔ y'a kaman kɔrɔta, i y'a tigi kamankɔrɔla kamankɔrɔ si fila ye, a i bi kɛlɛ dɔ sɔrɔ dugujɛ i ma sigi n'a ye. N'i y'a ye maa dɔ ka kulusi fara mɛ, i y'a gobara tulo ye, dɔ bi mɔnɛ dɔ don i la. Ni maa dɔ ka kulusi farala, i y'a ɲɛfɛla, o b'o cogo kelen la. N'i ye jolikɛnɛ woyolen ye sukɔrɔ, dɔ bɛ na kuma jugu dɔ f'i ma, i bɛ sa n'a ye tulo kɔnɔ. N'i ye parifɛn fiyɛlen i yɛrɛ la sugo la, n'i sugora parifɛn la, i bɛ tɔgɔ mɛn i yɛrɛ la, i ma sigi ni tɔgɔ min ye, tɔgɔ jugu. N'i ye i yɛrɛ ye dugalen la, e bɛna kɛ maa dawulama ye. N'i ye dugalen cicilen ye, o y'i ka dawula bandɔ ye. Ne badenw, Diɲɛ bɛ nin cogo de la. Ala ye diɲɛ da dɔnni, wa Ala bɛ diɲɛ ban dɔnni. Dɔnni tɛ se ka ban. Nafolo baara dɔ bɛ yen, nafolo haya, o de ye turujɛ de ye. Walahi, o ye wulibali ye. Dɔ ye n wele ka bɔ Kodowari dogo k'ale ye turujɛ den in kɛ. Aa, a ko Seko, ne y'a nɔ ye dɛ. A ko n y'a ye wa, wulibali don. Sɔrɔ cogo si tɛ nafolo la fo gɛrɛsɛgɛ dilali. Mɛ dɔ b'a sɔrɔ k'a sɔrɔ o m'a dilan dɛ. Mɛ dɔ bɛ yen, a ti sɔrɔ fo gɛrɛsɛgɛ dilali. Nafolo sɔrɔli san 25 ka taa bila san 30, san 35, n'i ye nafolo sɔrɔ o kɔnɔ, yiri saba bɛ yen, i b'o de ɲini fana k'i ko n'o ye. N'o ma kɛ, i bɛ sa joona, soit nafolo bɛ ban. Mɛ Ala ka dali, o bɛ se ka falen yan. N ko Ala ye ninnu de fɔ dɔnni rɔ. Ninnu de yiralen don wa, wulibaliw don. San 25, san 30, san 35, n'i kɛra nafolotigiba ye o la, n'i ma daga ninnu ko, ni i ma sa joona, wa nafolo bɛ ban. Ee, a y'a janto nin na. Nabila Dawuda, Dawuda alayhi wa salam, a kɛra nabi ɲuman ye a si san 14. A ka nabi ɲumanya banna ka fatu san 30 ani san 4. A ye joli kɛ awa masaya la? San 20. A y'a janto nin na. O sera ka kɛ, e tɛ se k'o falen. O dɔnni bɛ fɛn o fɛn yira, a bɛ yen de. Maa minnu ka nafolotigiya, minnu ka masaya bɛ Nabila Dawuda ka awa dolo kɔnɔ, o t'olu ye wa? Kow tɛ kelen ye. Dolo dɔ bɛ yen, n'i bɔra k'i jɔ dugu dɔw la, i t'a dolo ye. Mɛ n'i taara se ɲɛfɛ a dugu wɛrɛ la, i b'a dolo ye. N'i b'a fɛ ka duguba dɔn, i bɛ bɔ k'i jɔ dolo dɔ bɛ, a bɛ bɔ kɔrɔn fɛ. N'i bɔra k'i jɔ kɛnɛ dɔw kan, n'i bɛ dutɛrɛ san, i b'i ɲɛfɛ su fɛ. O de kama n'anw bɛ dutɛrɛ ɲini yɔrɔ o yɔrɔ, an bɛ taa yɔrɔ filɛ su fɛ de. Ne tɛ taa dutɛrɛ filɛ tile fɛ, a tɛ si dɔw la. O tile fɛ, i bɛ kungo de ye, i bɛ dugukolo ye. Mɛ ko wɛrɛ b'a la dɛ. I bɛ taa quartier dɔ la, hali a quartier ni ɲɔgɔn man jan, i b'i jɔ su fɛ k'a lajɛ, i bɛ dolo dɔ ye, a nguloma don bɛ yɔrɔ dɔ ma. N'i y'a dolen o yɔrɔ ma dɔrɔn, o yɔrɔ de bɛ kɛ duguba ye, wa o yɔrɔ bɛ ja fana. I bɛ bɔ yen ka taa ɲɛfɛ, a dolo bɛ tunu pewu, i t'a ye fewu. Nka i bɛ segin ka n'i nɔ la, i bɛ n'a sɔrɔ a jɔn bɛ yen tuguni. O tuma na, dugu bɛ du bi dɔ tan de. N'i bɛ du duman san, n'i bɛ du ɲuman jɔ yɔrɔ o yɔrɔ, maaw bɛ na ne ma yan: Seko Amadu, i ka kalandenw bila u ka taa yɔrɔ dɔ bɛ n bolo, u ka taa filɛ dɛ. U bɛ taa filɛ. N'u y'a ye tile fɛ, e ci bɔra yɔrɔ sa o, su fɛ u b'u dɛ ka t'u jɔ a yɔrɔ la k'a lajɛ k'an bɛ jaabi d'i ma. U bɛ dolo in ye dɔrɔn, u b'a fɔ ko yɔrɔ in sa, a kana taa k'i dan dɛ. O yɔrɔ la, ji ti dɛsɛ o yɔrɔ dugukolo rɔ, wa o yɔrɔ la, si de bɛ yen, o yɔrɔ la, kɛnɛya de bɛ o yɔrɔ la, masaya de bɛ yen, wa a bɛ denbaw de bange o quartier kɔnɔ. Quartier bɛ yen diɲɛ kɔnɔ, tɔɔrɔ dan a dan ye dɔrɔn, a tɛ se k'a ka du bɔgɔ ka gwari a janfa n'a juguya n'a tɔɔrɔ dama. Ɔ, i bɛ taa sɔrɔ dolo in ti o yɔrɔ dɔw la. I bɛ dugu minɛ ka taa kungo kɔnɔ, n'i bɛ awa yɔrɔ kura kan k'a san, i bɛ se yɔrɔ dɔw la, funteni bɛ kari i kan. I b'i jɔ, funteni bɛ kari i kan, wa funteni ye fila ye: dɔ ye jinɛ sokala ye, dɔ ye ji ye. Ha, yɔrɔ dɔw bɛ yen, a yɔrɔ ji ka surun kɔkanna la, funteniba bɛ ka yɔrɔ la, nka a yɔrɔ dɔ ye jinɛ sokala ye. Ni Seko Amadu jɔra o yɔrɔ la dɔrɔn, a b'a ye ten clairement. Ni jinɛ sokala don dɔrɔn, an b'u ye. N b'a f'i ɲɛna, hɔn, kana yan sa dɛ. N'i ye yan sa, a ko ka ca. A b'a janto nin na. Ala ma dɔnni da gansan, wa dɔnni filɛ nin ye, n y'a ta maa nɔ la, sɛgɛn m'o la, mɛ Ala ye n sɔn, o sɛgɛn man ca. Nin bɛ ne kɔnɔ, ni m'a di dun. Maaba dɔw bɛ yen, maa dɔw bɛ yen, maaw de b'u lagosi koyi. N bɛna daliju dɔ di su na, a k'a yɛrɛ protéger. E mako bɛ nin na wa? A filɛ nin ye. Aw minnu bɛ nansaraw cɛma, maa molobaliw cɛma, n'u bɛ to k'aw lakari, a ye nin yɔrɔ in lamɛn dɛ. Bamanan kilisi ka bɔ kolokɔrɔw da, Ala ye min di Seko Amadu ma, ilimunu hakika, a filɛ nin ye. Tu bisimilayi tu cɛ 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 sibanjɔ cɛ 100, u ye sibanjɔ bere 100 tigɛ. Tu muso sibanjɔ muso 100, u ye sibanjɔ bere 100 tigɛ k'u bɛ taa ne karisa bugɔ. Ala ye bugɔko 100 k'u la, kira ye bugɔko 100 k'u la. Ne ko Ala, ne ko a kira, tu tu nin kulusi i bɛ womugu de ɲini, i bɛ nin tu womugu la. N'i y'a tu womugu la siɲɛ 7, i b'o womugu in ɲaami tulu la, n'o ye tulugɛ ye. N'i b'i bɔ, i b'a tulugɛ tiiri i tɛgɛ kɔnɔ k'a tiiri i ten na ka bɔ. Maa o maa i bɛ don k'i sigi mɔbili kɔnɔ k'i mɔsɔn k'i mankan suma, dɔw bɛ sin ka na si mɔ ten, e i sen mɔ ɲɛ kɛ, e i don tan, i bɔ tan, a tɛ mɔgɔ bonya. Ɔ dɔw yɛrɛ bɛ nin kɛ ten, n'a y'i dɔgɔya ten, a jigira a ta. Dɔw b'a kɛ dɔw la, a bɛ jigin k'a bɛ gotɔrɔ tigɛ dɔrɔn, mɔbili dɔ b'a ci k'a da ten. Voilà, donc maa dɔgɔyala si man jan. Nin ye daliju de ye k'a di. Wa a fɔ ko kelen in kɔ, ne tɛ segin a kan maa ye bilen. Awɔ, ɲa bannen ye, a b'a janto nin na. Voilà, a b'a yɛrɛ protéger n'a ye. Mɔgɔ dɔgɔyalaw kala don, bari diɲɛ cira. Maaw b'u fa filanw dɔgɔya k'u ba filanw dɔgɔya. Bonya banna hadamaden dɔw da kɔnɔ. Bɔn, nin ye sibanjɔ kala de ye. I tɛ nin tu ka bɔn ni maa o maa i dɔgɔya, a si banna. Ɔ a filɛ, a b'a janto nin na. Nafolo baara, gɛrɛsɛgɛ baara de ko don. Dɔ ko ko ee nafolo baara dɔ bɛ yen, ne mako b'a la, i b'i bolo don dufaro, wari ti ban. Ne ko a ma n ko ee o ye filomani ye sa dɛ. Filo ye jumɛn ye? O ye nkalon ye. Hali an tɛ maa nɛgɛ rɔ. Sɔrɔcogo si tɛ nafolo la ka dɔ fara gɛrɛsɛgɛ kan kɔ. K'a ɲini i bange don o dilan, i ka sɔrɔ ka wuli o ko sugu fɛ, wa Ala b'i dɛmɛ koyi. N ko adamaden ɲɛna ko ko in bɛ ten. Maa wolodon n'a ma saraka, i ti kɛ foyi den. Maa bange don sarakalen bɛ se ka hali si i si ka hɔrɔnya. Ko dɔ bɛ n'i sɔrɔ ni bangedon saraka la, i bɛ b'o kojugu rɔ. Mɛ dɔw ye bangedon sarakali, dɔw y'a bila nafolo baara bila yɔrɔ la, or que a tɛ yen dɛ, o tɛ dɛ. Ye a n'o ka jan, a y'a janto nin na. Nafolo baara a b'a nɔ la, wolodon saraka a b'a nɔ la, a y'a janto nin na. Maa wolodon saraka baliya, a bɛ den kɛ nson ye. Den bɛ se k'a mansa jaabi kɛlɛ jugu la, a bɛ se k'a jɔ ni kojugu yɛrɛ ye. Nin bɛɛ b'a la. N badenw, Seko Amadu don. Ni juguya bonyan'i ka kojugu, maa jugu k'u y'i tɔɔrɔ, a y'a janto nin na. Kolokolo bulu a kuru 3, e tɛ se ka nin kɛ wa? Kolokolo bulu kuru 3, a filɛ nin ye. Tu bisimilayi, jinɛkɛ nɛgɛtigi, wɔkulɔ nɛgɛtigi, sajugu nɛgɛtigi, miniyan nɛgɛtigi, ne y'o di Ala kira ma. A ye nɛgɛ in kuru k'a don ne karisa bolo la, k'a don ne karisa sen na. Ne ko Ala, ne ko a kira, ni nin kulusi, n'i ye nin tu kolokolo bulu kuru 3 la k'a don daga kɔnɔ su 3, i bɛ tila k'a sɛnɛ fayiri a sumama de, kana tobi dɛ, i b'a sumama sɛnɛ de k'i ko n'a ye. E m'a fɔ juguw b'i la, a jugu min m'a bila a ka bon nɔ, a b'a denw wele, ne kɔ tigɛra koyi, tɔ tɛ n na koyi. A ka dugu juguw bɛɛ b'u yɛrɛ ye. Kuma i b'i ko nin ye sa, i bɛ t'i sigi u cɛ. N y'o d'a ma. A y'a janto nin na. N badenw, du dɔw bɛ yen, u bilalen don muso dɔw la du kɔnɔ ŋaɲa ŋaɲa, ka waliden ta ka na a ka du kɔnɔ, ka tila ka na k'a fa, a k'a fa den ye. Cɛ b'o la, buramuso b'o la, burankɛ yɛrɛ b'o la, balimamusow b'o la, balimakɛw b'o la. A filɛ nin ye. Ayiwa, Seko Amadu bɛ kɛ aw jugu de ye su in na k'o fɔ, bari ne bɛna a fɔ, n b'a daliju in fɔ. E min tɔɔrɔla cɛw, e tɛ se k'i da lama du kɔnɔ bilen, a daliju filɛ nin ye. I bɛ naarɛ de ɲini, naarɛ. I bɛ sanu kisɛnin kelen ɲini walima warijɛ kisɛnin kelen, i b'o bila naarɛ tulu in tu la. I b'a tu ko tu bisimilayi, sanu yɔlɔkɔ, wari yɔlɔkɔ, saba yɔlɔkɔ, miniɲan yɔlɔkɔ, sajugu yɔlɔkɔ. Yɔlɔkɔ ma bɔ yɔlɔkɔ la, ne karisa y'o ta k'o don cɛw da, k'o don musow da, k'u da sɔgɔ n'a ye, k'o kun ji jɔmɔ ala kira mɔ, o y'o ji jɔmɔ Alahu taala mɔ. Ne ko ala, ne ko a kira, i bɛ nin tulu in tu in na siɲɛ 14. N'i tilar'o la, i bɛ sɔrɔ k'o tulu in de tigɛ sa. I bɛ to ka i ɲɛdani mun n'a ye sɔgɔma ka bɔ i ka du kɔnɔ. I b'u fo a ni sɔgɔma, hɛrɛ sira. Dɔw b'i ye dɔrɔn, dɔw b'i ye, u bɛ girin ka da i kan, karisa hɛrɛ sira. I b'a fɔ u ka dɔ nɔ o jugu min min n'o jɛra k'i kɔrɔfɔ, o bɛ suru tigɛ o la ka don bon nɔ. U dama bɛ gɛsi gɛsi ɲɔgɔn na du kɔnɔ ten. Mɔgɔ da tɛ se e kuma i ɲɛna, maa da tɛ se e kuma i kɔfɛ. O tuma u bɛ ɲɔgɔn kɛlɛ du kɔnɔ. O tuma e de bɛna kɛ, u bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ yen ka bonda la sa, karisa karisa yɛrɛ de ye n fɔ tan. U bɛ foronto ten. O tuma na daliju minnu b'o kɛ, o dɔ de ye nin ye. A b'a janto nin na. Ni ninnu banna, diɲɛ bi ban. A b'a janto nin na. O tuma na fɛn wɛrɛ filɛ, n'a fɔra k'u ye bɛnbɛnbɛn siri i kɔfɛ, k'u y'i wele joona, daga dɔ bɛ yen, i k'o don k'o sigi i ka so dɛ. Cɛ de tɛ se kɛ komi fɛn wɛrɛ. E b'i ka biro kɔnɔ ten ko ne ye ɲɛmaa ye. E ye ɲɛmaa jumɛn ye? E labɛnna wa? Cɛ labɛnnen de bɛ kɛ ɲɛmaa ye, n'o tɛ e b'a la ye ten, diplôme tɛ yan, u b'i bɔ yen. Foyi t'i bɔ yen, i ka parti mɔɔw yɛrɛ b'i bɔ yen. A filɛ nin ye, i bɛ kɔlɔfara de ɲini, kɔlɔfara ani tigɛfara, kɔlɔfara ani tigɛfara, o fara fila in, i b'o de fara ɲɔgɔn kan. I b'a kɛ boîte dɔ kɔnɔ k'a sigi tasuma kan, a bɛ jeni. Ɲarɔ kɔlɔfara yɛrɛ sisi, o bɛ subaw gɛn fɔlɔ. Kɔlɔfara mana jeni yɔrɔ o yɔrɔ ani tigɛfara, ayi, olu tɛ sigi yen bilen o. Hali n'i ye tigɛfara jeni i ka bon na, e tɛ sogo ɲuman kɛ bilen. Hali tigɛfara wɔrɔlen k'a yɛri bon kɔnɔ, i sogo bɛɛ bɛ ɲami ɲami. Kɔlɔfara ni tigɛfara de ko don. N'i y'o jeni k'o fin, i bɛ sɔrɔ ka kulusi in filɛ i kɔrɔ nin ye, i b'a fɔ tu bisimilayi, tu bisimilayi. Ne karisa donna dibi tu rɔ, n donna dibi tu kɔnɔ, n ye foli kɛ, ɲɛnamaw ma kuma, suw kumana, n ye n sigi ni suw ye, n ye baro kɛ n'u ye, baro kɛ ko 100, da ma se ka kuma. Ne ko ala, ne ko a kira. N'o kɛra, i b'o tu a la, i b'o to a la siɲɛ 6 don kɔlɔfara mugu in na. N'o kɛra sa, i bɛ sɔrɔ ka kulu don a la. N'u ye bɛnbɛnbɛn k'i kama, i b'i labɛn ka taa. Ni maa o maa y'a sigi ka ɲɔgɔn ɲɛ filɛ tan k'a fɔ karisa i ye fɛn min kɛ nin n'o tan a do tan, n'o y'o fɔ o kɔfɛ, aa, o b'a yira k'a fɔ de a ka ko barika banna dɛ. Wala maa si ma si t'i jaabi juguman na. N'i ta ye tiɲɛ ye, n ka m'o di ma. N'o tɛ, n'i ye ko ɲaami k'a kɛ ka taa, ne kan d'o ma dɛ. Dɔw yɛrɛ bɛ yen, u bɛ juguya bilen ta k'o sɛgɛrɛ a ka biro la ten f'u k'a bɔ yen de. Dɔw nin ye cɛŋana furaw de ye. Ɛ, cɛ mun ni tulu kan ka kɛ kelen ye ya? I bɛ npɛtɛ baraw de don. N'i donn'i ka bon kɔnɔ, sani i ka bɔ, f'a ka dɔn ko cɛ dɔ tun bɛ bon nɔ, i ka sɔrɔ ka bɔ. Nka e maa min ka baara kuru bɛn bɛ muso fila furu ma, dugu jɛ bali, musow bɛ tasuma bilen i tɛgɛ fɔ baaraden bɛ mobili tile ta ka taa di mɔ bɛɛ da ka ne kan d'o ma dɛ. I tɛ se ka cɛya baara kɛ, bari e ta t'i ka so ye bilen. Nin kun ye Seko Amadu ka baro ye k'a d'a ma su in na. Sugonkan ni maaninfinya tɛnɛ, dɔnni ani hakili. Dɔnni ti bila maa la, a ti bila maa sɛbɛ la, nka a bɛ bila maa jugu la dɛ. Maa min ka ko ala ye, dɔnni bi bila o la, mɛ dɔnni ti bila maa sɛbɛ la. Maa sɛbɛw y'u ta tata sɔrɔ a la. An b'a ɲini ala ka jugumanw kɛ ɲumanw ye. A y'a janto nin na. Seko Amadu Banikɔ Amadu. An b'an kanubaw fo ka Kodiwarikaw fo. Kodiwarikaw folen kɔ, Faransikaw, Itali, Espagne, Senegali, Burukina, n ka foli b'a ye, barikada b'a ye. Laginɛkaw, n b'a fo, ma ɲinɛ aw kɔ. Diɲɛ jamana bɛɛ, Moritani, n ka foli bɛ aw ye, a ni ce a ka sɛgɛn na. Ivoirienw, foli belebeleba bɛ a ye. Olu ti bamanankan mɛn kosɛbɛ, olu ta ye ko julaka wa n'u y'a koni ka na ee a ka gɛlɛ kosɛbɛ. A y'a faamu, Seko Amadu bɛ aw faamu o. Ni Ala sɔnna, aw de y'anw burannakaw ye. Ala ka Afiriki suma, Ala ka Afiriki suma. Seko Amadu ka layidu b'a nɔ la. Walahi, anw tɛ kɛ nansara sago ye kelen wa, an tɛ kɛ farafin nansara sago fana ye wa. An bɛ segin an yɛrɛ mɔ, an bɛ kɛ hɔrɔn ye. A ye Mali filɛ bi wɛ. An kɔni b'a fɔ k'a fɔ kɛlɛ banna, anw m'o fɔ dɛ, mais alhamdulilahi rabili alamina. Maa ka kan ka da bi k'i hakili sigi ko ko dɔ bi ka kɛ. An b'a dɔn bi ani kunu différence bɛ yen. Ka tila ka foli kɛ jamana faamaw la. Papiye dɔ bɛ, u y'o ta k'o gɔ an ka jamana denw kan ni kɔkan jamana denw kan. U ko Seko Amadu ka jamana faama fo. Ala ka barika don fanga in na, Ala ka barika don u la, Ala ka barika don u la, Ala k'u wasa, Ala ka n'u dɛsɛ. Ko carte nina wa mina, carte nina don wa nina. Ɔ ko alihamdulilayi k'a taara ka b'u kan. A ja n ka m'u ye dɛ, ou bien a fɔra ne ɲɛna ko n k'a fɔ ko n k'u fo, n b'u fo. Ala ka barika don u ka fanga la. N'u tulo bɛ n kan na wali n'u bɛ ne dɔn, n ye dugawu k'u ye. Ala k'u dɛmɛ, Ala k'u dɛmɛ, Ala k'u dɛmɛ. Ala ka don u n'u juguw cɛ. Jamana in, Ala k'a jɔlen to. Jamana in, Ala kan'a da jugu ma. Ala k'u kisi u senkɔrɔ jugu ma, Ala k'u kisi u jɛɲɔgɔn juguw ma, Ala k'u kisi u dɛmɛbaa jugu ma. Ala ka jamana in hɔrɔnya segin a ma, Ala ni Ala kira bonya kama, salatuli fatu kama, sɔli ala nabi. Maa o maa ko i b'i sen don a rɔ k'i b'a fereke, Seko Amadu ye layidu min ta, a b'a nɔ la. Dayifi kɛlen don dɛ, nazaraw dɛsɛra a ci la, janko farafin. Maa si kan'i yɛrɛ nɛgɛ o la. Ala k'an kisi. Bisimilahi rahman rahim, alhamdulilahi rabbil alamin, الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق، الخاتم لما سبق، ناصر الحق بالحق، والهادي إلى صراطك المستقيم، وعلى آله قدر مقداره العظيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. صلى الله على آله وصحبه وسلم تسليما. صلي. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على أشرف المرسلين، والحمد لله رب العالمين. لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، محمد رسول الله، صلى الله عليه وسلم. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا صراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين. الحمد لله، من يتق الله يجعل الله مخرجا ويرزقه من حيث. الحمد لله، قال ربكم ادعوني استجب لكم. الحمد لله. Fatabarakallahu biyadihil muluku wa huwa ala kulli shay'in qadir. An balima alisilamɛw, Seko Amadu Sidibe don ka nin kasɛti in dilan aw ye. Nin ye n ka volume 3 ye, n'o ye Seko Amadu Sidibe Banikɔ Amadu, Mali la, Bamakɔ, Kati péage kɛrɛfɛ coyi. Maaninfinya ye tiɲɛ ye, ban hadamadenya ye tiɲɛ ye. Hadamaden, n'i ye hadamadenya tɛnɛw dɔn k'u dɔn, n'i sera k'i tanga dɔw ma, a bɛ hadamaden gɛrɛsɛgɛ sɛgɛ a minɛ kɔnɔ, a bɛ hadamaden si sɛgɛ a minɛ kɔnɔ, a bɛ hadamaden ka kɛnɛya sɛgɛ a minɛ kɔnɔ, a bɛ hadamaden laban ɲɛ. Jɔn o jɔn n'i tulo donna ninnu na, Seko Amadu bi ka min f'i ye, n'i sera k'a mɛn ka kɛ jɔn ɲuman ye, Ala ka kunnaja b'i ye. Bari an bɛ ka minnu fɔ, an tɛ ka k'a fɔ an kunfɛ ko kuma ka d'an da. Ala ye dɔnnini min kalifa an na, dɔnni yɛrɛ kɔrɔ de ye ko dɔɔni. An ye dɔɔni min sɔrɔ ni Ala y'o jigin n kan, n bɛ ka k'o de fɔ aw ye. Ni n m'a fɔ aw ye, Ala bɛ minɛ a ma lahara don. Bari Ala ko dɔnnibaa min ye dɔnni dogo, o sen tɛ alijinɛ ko rɔ. Dɔnnibaa min ye dɔnni dogo kunfinw na, a sen tɛ alijinɛ ko la. O dɔnni fitinin min bɛ n bolo, n bɛ ka k'o de fɔ aw ye lahara don, walasa n yɔrɔ ka bonya. Seko Amadu don, Banikɔ Amadu, Mali la, Kati péage kɛrɛfɛ coyi. Alhamdulilahi, an bɛna daminɛ ni fɛn minnu ye, an bɛ musow fɔlɔ ta, an bɛ taa n'an balakaw ye. Muso, n'i kɛra muso ye k'a daminɛ denmisɛnninnama, dutigi fɔlɔ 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 min den ye, bari muso bɛ laban laban yɔrɔ, muso ye awa kɛyɔrɔ fila de ye, saba don, mɛ fila in o ye diɲɛ de ye, sabanan bɛ taa kɛ kaburu de kɔnɔ. I bɛ bange cɛkɔrɔba min ka so, n'o den ye, o bɛ jogo dɔ don muso la. A bɛ taa furuso min na, n'a bɛnna ni cɛ ɲuman ye, o bɛ jogo dɔ don a la, wali n'a bɛnna ni burankɛ ɲuman ye, wali buramuso ɲuman, o bɛ to k'a wele: buramuso, kana nin kɛ, nin man ɲi. A b'a fɔ: n burankɛ, n y'a mɛn. O ye jogo don yɔrɔ dɔ wɛrɛ ye. O jogo fila in, n'a y'i dan o bonkɔnɔ jogo, cɛ de b'o don i la. O tuma sabanan de bɛ kɛ yen. A bɛ taa dafa jumɛn na, min nafa bɛ sɔrɔ yɔrɔ min na sa, o ye kaburu kɔnɔna ye. Cɛ o cɛ, a bɛ dumuni kɛ, mɛ cɛ caman ka dumuni de bɛ kɛ muso kunkolo rɔ. Bari cɛ ka ko tɛ dafa ka ɲa n'a caman ma furu kɛ. N'i kɛra kamalen jalaki ye ko wari b'i kun, n'i ma furu kɛ, i ka ko ti dafa. N'i kɛra cɛ kamalen jalaki ye ko fantanya b'i la, n'a dɔw ye furu kɛ, a bɛ fɛn sɔrɔ, a bɛ fɛn sɔrɔ ni muso in de y'a kun. O tuma n'o kɛra tuma min na, a bɛna musonin in to yen k'a bolo mana bɔ, o y'a sɔrɔ wari caman b'a bolo ka dɔ wɛrɛ k'ale ka na n'a ye. Ala ko ale ti ban maa rɔ fiyewu, f'a y'i sɔn k'i to cogo min, n'i ko i bi bɔ o cogo rɔ, k'a bi ban i la. O kirikarakiri mana daminɛ sa, ala ti ala bato ka ɲa bilen. O ka jugu gɛrɛsɛgɛ ma kosɛbɛ. Maa nafolotigi, i muso furu kuma t'o ye. N'i bɛ muso furu, o kuma a ɲɛɲini. N'i bɛ muso furu, o kuma a ɲɛɲini. Kuma muso, ni muso fɔlɔ min dir'i ma, i n'a bɛ fantanya la, ni Ala ye nafolo dɔw gɛrɛsɛgɛ rɔ, n'i nan'i fosi k'a fɔ i bɛ muso wɛrɛ ɲini, i k'o ɲɛɲini kosɛbɛ. N'o tɛ, o dɔw ye ko kura ye. O ɲininen bɛ se ka kɛ nafolo bɛ ban, wali dawula bɛ jigin, wali masaya bɛ ban, wala a bɛ kɛ n'i bolo don fɛn o fɛn na, o tɛ ɲa bilen. Ɔ, n'o y'i sɔrɔ, i b'i jija sa. Yiri dɔ de bɛ yen, o b'a